Ambalima bamanankan meno maliko nani maliko ka nga foleni wali mando be kataw kelengele na bela jele ma fo en fa sigoro la ka fonya na ko bismillah ka bi bamanankan kuna foni solon kan ko na memena wala le chama ka wi maliki wareo ani jen fa were kuna foni wala bakuru ba kuna foni andun kan lude fleni anga jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita ana no fetamadenw u be tamala États-Unis jamana kono ka beni kari tɛmɛnen diɲɛ selegena ni tomba Nations Unies ale ka lajɛrɛba Assemblée Générale o ta ko 74 kadara kɔnɔna na Al-Silamaya Demeton Ansaru Ɲɛjɔyɔrɔ Mali Silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma Mali Silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara a ye Groupement des imams et adeptes religieux du Mali n'u k'a ma ko alimamintɔn o y'u olu bisimila ka fara denmisɛnnin dɔ kan minnu bɛ bɔ Dumanzana u ko u ma ko ɲuman dɛmɛtɔn o de an don kan ye bakuruba kunnafoniw na caman mina fara kunnafoni minnu kan k'olu walawala aw ye aw bisimila Ame wale ɲuman foli bila an ɲɛmadabaga bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an dun kana bakuruba kunnafoniw na an kun ye aw tulo lasɔmi k'a fɔ an ka jamanakuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita ani a nɔfɛ taamadenw olu bi taamala l'Amérique jamana kɔnɔ kabiri ni kari tɛmɛnen diɲɛ selegena ni tɔnba Nations Unies ale ka lajɛrɛba Assemblée Générale o sigiko 74 kadara kɔnɔ lajɛrɛ in a bɛna to sen na fo juma nata diɲɛ selegena ni tɔnba Nations Unies a jamanaw bɛɛ lajɛlen olu ɲɛmɔgɔw u bɛɛ lajɛlen bɛna ka na ɲɔgɔn sɔrɔ ka jɛ ka masala fɛn caman kan minnu bɛ tali kɛ gɛlɛyaw kunkan ani laɲiniw ka fɛn min bɛ tali kɛ jamanaw yɛrɛ kelen-kelen na ka lahalayaw kan kɔrɔfɔw bɛna se olu kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma an yɛrɛw ka jamanakuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita ale ye kuma ta lajɛrɛba in kɛnɛ kɔnɔ ka bɛn ni arabadon de ye Musa Foma bɛna a ka fɛnw lakali an ye a ye laseli minnu kɛ Mali jamana ɲɛma Elaji Ibrahim Boubacar Keita diɲɛ selegena ni tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔngonmɛba kɛnɛ kan min kɛra Amérique duguba la New York a ye dantigɛli kɛ ka bɛn ni araba Septembre kalo tile 25 ye diɲɛ selegena ni tɔnba Nations Unies kumakɛyɔrɔ la a y'a hakilinantaw dajira nka yan'o fɛnɛ cɛ jamana ɲɛma Elaji Ibrahim Boubacar Keita ni a jamana ɲɛma ɲɔgɔn ka bɔ Burkina, Niger, Tchad ani Mauritanie u ye ɲɔgɔngunbɛ dɔ fɛnɛ kɛ jamana ɲɛma Elaji Ibrahim Boubacar Keita ni Namibie jamana ɲɛma fɛnɛ kan ka kuma ɲɔgɔnya dɔw kɛ i bɛ ka kɔrɔfɔw la a y'a yira k'a fɔ diɲɛ selegena ni tɔnba Nations Unies ka ni ɲɔgɔngunbɛba in bɛ kɛ sababu ye da ka se fɛn caman ma i n'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli lakana bolodali ani diɲɛ selegena ni tɔnba Nations Unies kɔnɔ yɛlɛmaw minnu kan ka kɛ arabadonya in na Amérique duguba la diɲɛ selegena ni tɔnba Nations Unies kɛnɛ kan lakana nasira kuma caman bɛ kɛ o kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diɲɛ selegena ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ o kuma kunfɔlɔw kɛra Roch Marc Christian Kabore fɛ tarata diɲɛ selegena ni tɔnba Nations Unies jabala la Groupement des imams et adeptes religieux du Mali n'u ko o ama ko alimami dɛmɛtɔn ani denmisɛn jɛkulu min olu ka bolodi ɲɔgɔn kɔnɔ minnu bɛ wele ko ɲɔgɔn dɛmɛtɔn ka bɔ Dumanzana u jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka taama kɛ ka taa bɔ Al-Silamaya Demeton Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali Silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma ani Mali Silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma la an fa ani an karamɔgɔba Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara a ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na u nana ka na waleɲuman dɔ foli de kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma ka d'a ka cɛsiri baaraw kan faso jɔ la ani diinɛ kɔrɔtali la u ka baaraba minnu bɛ u bolo minnu sera ka dangɛnɛmaya u nana ni olu rapport fana ye ka na u bonya jira karamɔgɔ Haidara la ka labana ka na duwawu ɲini a fɛ u ka jɛkulu ka baaraw dangɛnɛmayali ko ɲuman na karamɔgɔ Haidara yɛrɛ kɛlen ka kɔrɔfɔta a ye waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin a ka dunanba ninnu ma ka tila ka a laɲini u fɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na u bɛ se k'u fanga kɛ kelen cogoya minnu na ka diinɛ lase i n'a fɔ komi a laɲininen don an daba masa yɛrɛ fɛ Lutu Siribe ye fɛn minnu sɔrɔ an ka jɛ an k'o lajɛ
ni jɛkuluba fila bisimilera seydi sherif usman madan aidara fɛ ni ale silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan kulu groupement des leaders spirituels musulmans du mali ka fara mali silamɛw ka ɲɛmaya so kunna ni o ye haut conseil islamique du mali ye o ɲɛma don ni o ye alimamuw dɛmɛtɔn ka fara ɲɔgɔn dɛmɛtɔn kan dumazanakaw fɛ taama in yɛrɛ laɲinina de walasa kana bonyamasegin foliw kɛ seydi sherif usman madan aidara la ka sanga ni a ka ɲumanya waleyaw ye ka ɲɛsin dumazana alimami dɛmɛtɔn ma kabini jɛkulu sigi kuma san 2018 fɔ kana se bidonya in ma. An nana karamɔgɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la foli do kana alasa ma ani barikada ani bonyamasegin ka sabu kɛ an karamɔgɔ n'o ye a seydi sherif usman madan aidara ye tɔn in sigi dɔn ka n'a bila bi la a y'an dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɔn in ka hakilina ɲuman a n'a ka nafolo ko sira ani tɔn in yɛrɛ bɛ se ka bila sira cogo min ka se ka baara ɲumanw kɛ cogo min na. Bon hukumu kɔnɔna na an ye sera ka baara minnu kɛ o waati kɔnɔna na san 2 in kɔnɔ an nana ka na olu kɔntarandiw k'a ye ka ɲɛfɔli k'a ye baara a kun bɛ yɔrɔ min na a n'a bɛ yɔrɔ min na bi ka duwawu ɲini a fɛ tuguni o de y'an se karamɔgɔ fɛ an kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la shirifi kɔni yeli waati bɛɛ lajɛlen an n'a nisɔndiya dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la haidara ɲɔgɔn yeli nisɔndiya kɔni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ka se a dan na bamananw ka kuma dɔ ko n'i ko nisɔndiyabaatɔ ma ko a ka taa fiyɛ n'a nunji m'a fa ko a daji b'a fa nisɔndiya kɔni dan de don shirifikɛ yeli la bi su in bon wele min b'an fɛ dɔrɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen shirifikɛ n'o ye a seydi sherif usman madan haidara ye a ye wele min da kunu ani bi o de ye jamanadenw an ka basigi an ka kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc an ka hakili to ɲɔgɔn na a ka weleda bɛɛ lajɛlen ɲɛsilen b'o de ma o welekan de b'an bolo dɔrɔn ka karamɔgɔkɛ n'o ye a seydi sherif usman madan haidara k'a ka welekan ka a se a seyɔrɔ la. N'i ye ɲɔgɔn dɛmɛtɔn yɛrɛ ta k'a lajɛ a sigira sen ka janvier kalo tɛmɛnen san 2019 min ni o hakili ɲuman bɔra dumazana denmisɛnw na ɲɔgɔn dɛmɛtɔn walima janaza dɛmɛtɔn u ka dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya na janajakɛyɔrɔw de ma ni basiw ni chaisiw dili ye fisabililayi a tɔndenw ka kumaw y'a yira k'a fɔ ko u ka dɛmɛ sera ka janaja kɛnɛ minnu lasɔrɔ tɔn yɛrɛ sigili ni bi cɛ ko a bɛ taa 170 ni kɔ la wa ko tɔn lancement bilalen ka ni kalo in tile 29 ma kɔnɔ san 2019. Ɲɔgɔn dɛmɛtɔn in ala ka jɛ la a bɔra alimami dɛmɛtɔn in de kɔnɔ dugu denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan ka tɔn dɔ sigi ka hakilina in kɛ dɔrɔn n'an ye janaja kɔmɛ dumazana fantan naani fɛn fɛn na tɔn in sigilen dɔ janaja la ɲɛnamaya dɔrɔn kama bawo fantan quartier a ka mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka kungo dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka don dɔ ta ka bɔ du dɔw ka kungo bɛ du minnu da la o dɔ ye janaja ye ala sɔnna an hakilina ka na ka tɔn sigi k'a bɛn dɔrɔn ka ɲɔgɔn dɛmɛ janaja kɛnɛ ɲɛnamaya la tribune ni chaisiw b'an bolo ni ala ka jɛ ye ka a di banbagatɔ somɔgɔw ma dugu fantan naani i bɛ tɔn na o i tɛ tɔn na o bɛɛ n'i ka diinɛ bɛɛ n'i ka taabolo an ye bunadamadenya ta ka fara ɲɔgɔn kan k'o janajaw la ɲɛnamaya an b'a baara la nin ye a kalo 8 ye donc ala sɔnna an ka se karamɔgɔ fɛ bi ka na tɔn hakilina fɔ a ye ka dɛmɛ ɲini a fɛ hakilina la duwawu la ani nin baara in jicogo ɲuman bawo ale yɛrɛ ka welewele bɛɛ la an b'a mɛn a ka welewelew la arajow la telew la a bɛ dugu denmisɛnninw jamana denmisɛnnin bɛɛ de wele kuma bɛɛ k'u la dusu k'u kɛ baara ɲuman kɛ ka k'u sen bɔ ko dɔw la walasa jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na donc o de y'an sekun yan bi ka n'o tɔnkura in kibaruya da karamɔgɔ kulo kan janaja ko fɛn o fɛn la ni ala ye dɔnyɔrɔ yira n na an ka laɲini de ye ni janaja ye du min sɔrɔ donc tɔn in ka jɔ n'a charge bɛɛ ye fo ka taa fɔ ko janaja kɛnɛ wulila donc olu kana fɛn bɔ u kun o don bawo ala sɔnna ka kungo se olu de ma i komi a bɛ bulonda bɛ kɔngɔ dɔɔni dɔɔni anw sera ka janaja 100 ani janaja 74 ɲɔgɔn na an sera ka o janaja bɛɛ la ɲɛnamaya n'an ka tribune den 3 ani an ka sahiden 100 ye donc n'an ye bani kɔmɛ yɔrɔ min na mɔgɔ b'an bolo bureau kɔnɔ minnu bɛ nin minɛn ta ka banbagatɔ tulo magɛ an yɛrɛ b'a transport aller et retour bɛɛ lajɛlen bɔ. Nin kulu fila in bisimilali kɛra nisɔndiya koba ye an fana karamɔgɔ bolo seydi sherif usman madan aidara a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a sinsinna ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ nafaw ka se ɲumanya waleya baaraw ma o kɛra ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen an fana karamɔgɔ fɛ seydi sherif usman madan aidara ka ɲɛsin nin kulu ninnu ma o min ye an dabama yɛrɛ ka fɛn laɲininen ye a kɛlen kɔfɛ ka foliw ni bonyamasegin kɛ a labanna ni ka cɛsiri ni jija laɲiniw fɛ nin baara in kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛrɛ in laɲɛnamayara ni duwawudenw ye. Camion citerne dɔ sɔnsɔnnen ni taji litiri 14 hakɛya ye o fodonna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a tɛmɛnɛna taji in na kumana min na sababu bɔra accident dɔ de la kumana min na ni camion citerne yɛrɛ bɛ dafiri mɔgɔw nana de k'u bɛna na dɛmɛ don mɔbiliba in ma walasa ka se ka a lawuli o waati de la
a fodona ka tamene ala sɛgɛsɛgɛli kun laban minnu ni olu jaabi bɔra olu y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ 7 de nin tora wa mɔgɔ 46 olu de jogina kosɛbɛ bolomafɛnw fana olu fana tiɲɛna kosɛbɛ mɔgɔw bolofɛnw tiɲɛni caman kɛra olu fana na jamana ka tasuma fagalaw ni o ye sapeur pompiers ye olu nana kana wuli ka jɔ caman kɛ ka cɛsiri baaraw bonya walasa tasuma in kasara kɔnɔna na ka mɔgɔw ni na kisi ani ka se ka dɛmɛ don tasuma in yɛrɛ ma min bɛ kɛ sababu ye a ka se ka faga an gɛrɛla protection civile ma ɲɛmaaba la walasa ka se ka faamuya caman sɔrɔ kasara in kun kan min kɛra dusumakasa ye jamana ma ɲɛmaw yɛrɛ bolo ni u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa fatulenw ka denbaya lama ani ka nɔgɔyada kɛ ka ɲɛsin maa joginenw ma minnu ni olu jogina ka sababu kɛ tasuma mɛnɛ ye an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ ja minnu ni olu bɛ ka tɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye ka dusumakasa lase maa caman ma Mamadu Ben Cherifla Sumano ale ni a ka jata la Seydou Ɲare olu de ka sɔrɔlen don an ka jɛ an ka sɔrɔlen ninnu ɲamada. Accident mun kɛra kunun an welela ko tasuma bɛ citerne dɔ la bon minnu tun bɛ yen olu ko citerne tigi nin k'a tun bɛ sira dɔ in kan k'a ko k'a bɛ fɛ ka mototigi dɔ de doubler mobili taara dingɛ yɔrɔ la mobili binna essence de tun b'a kɔnɔ ko mɔgɔ dɔw tun b'a kɔrɔ k'u b'a se k'u labɔ tasuma ye mobili minɛ. Donc tasuma kɛlen ka mobili minɛ u y'an wele an nana an ka baara ye tasuma faga ka mɔgɔw sauver mɔgɔ minnu jenina an y'u ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la ka tasuma faga mais a y'a sɔrɔ citerne tasuma b'a la et puis mobili dɔw fana tun bɛ tasuma boli la citerne ni jenina 4x4 dɔ tun bɛ double cabine o jenina ani mini car nin dɔ u bɛ minɛnw de ta n'a ye donc olu jenina ani moto min jenina a bɛ moto a ka ca ni moto 40 ye. Parce que a bɛnna circulation waati mototigiw tun bɛ nalen donc mɔgɔw nana don tasuma la yɛrɛ de donc a ye motow jeni ka mɔgɔ 6 yɛrɛ fana jeni mɔgɔ 1 kɔni ale ma sisi mais ale sara donc n'i y'a jateminɛ mɔgɔ 7 de ye su ye ani mɔgɔ 46 olu banana olu jenina mais u ma sa an sera ka se n'olu dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ dɔgɔtɔrɔso la yen. Bon mun bɛ se ka kɛ walasa ka nin accident sugu ninnu ɲɔgɔnnaw bali u ye an ka hakili to an ka sirabakan sariyaw la n'an y'a hakili to sirabakan sariyaw la a ka ca Ala fɛ mɔgɔ t'a fɔ ko kasara tɛna mɛ a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ donc o ladilikan de b'an bolo k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ population fana jama ɲɛna minnu nana an welela mais an seli a fan dɔw gɛlɛyara. Parce que mɔgɔ fɔlɔw kɔni sera ka na olu ye tasuma fagali daminɛ u ko ka ambulance bila ka na donc ambulance ni jama tɔ natɔ la an sɛgɛnna sira la puisque mɔgɔw nana ka mobili jɔ ka boli ka taa filɛli kɛ donc u ye sira bari sira tun t'an bolo ka tɛmɛ u y'an lasumaya dɔɔni donc an bɛ halisa a ɲini sigidala mɔgɔ fɛ ni nin sugu kɛra ni bɛna filɛli kɛ k'i ka mobili jɔ kɛrɛfɛ i kana mobili jɔ sira kan a ka sira bila minnu ka baara don olu ka se ka n'u ka baara kɛ polisiw u y'an dɛmɛ kosɛbɛ walasa an ka se ka yɔrɔ lasɔrɔ mais o bɛɛ la ni mɔgɔ min ka mobili tɛ yen yɔrɔ a ka gɛlɛn tɛmɛli ka gɛlɛn o la donc an b'o a fɔ mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la o b'a to baara bɛ ɲɛ an bolo ka foli lase an ka ɲɛmɔgɔw ma jamana ɲɛmɔgɔw ka foli las'u ma k'a lase an ka ministre n'an ka directeur général ma parce que baarakɛminɛnw b'an bolo minɛnw dir'an ma alhamdulillah. Donc ni baarakɛminɛn ɲuman b'i bolo baara bɛ ɲɛ a bɛ teliya bɛɛ y'a ye baara in ɲɛna a teliyara donc an b'o foli las'u ma ka foli lase n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw ma an dakan kɔni y'o de an bɛ mɔgɔ lakana ou bien an bɛ to a la an y'an ka sariya y'an ka serment kɛ n'o de an b'o baara de la donc u jɔyɔrɔ min u y'a fa n ka foli b'u ye kosɛbɛ bɛɛ y'i yɛrɛ di a ko la hali minnu tun tɛ garde la u bolila ka na u nana u jɔyɔrɔ min u y'a fa donc n ka foli b'olu ye kosɛbɛ n ka foli bɛ ka taa halisa jama ye mɔgɔw farala kan u y'an dɛmɛ baara la n ka foli b'u ye ka foli lase Cherifla ɲɛmɔgɔw ma foli lase Cherifla yɛrɛ ma. I n'a fɔ santɔ Masina sifinnakaw u ye laada lakile ni flambeau de la liberté yɛrɛma hɔrɔnya yelen o mɛnɛni ye ka dugu laminimini ni o tasuma yelen ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ
masina denmisɛnnilakaw u y'a kanu ni ka tɛmɛni ni sira in de walasa ka se ka Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o sankunbɛn ɲaɲali ɲɛnɛmaya min ɲɛnɛmayara u fɛ k'a boloda walasa ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin yɛrɛma hɔrɔnya tutigɛbagaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ani Mali jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Samayira Sanogo ani Samba Tarawele olu de ka sɔrɔlenw don. Nɛgɛ ɲɛ 19 wagatiw la Masinakaw fɛ ni o bɛnna sibiri tɛmɛnen ma Septembre kalo tile 21 Masina denmisɛnw ye golokura ta 22 Septembre la ɲɛnamayali baaraw okumu kɔnɔna na ni nisɔndiyaw sigili ye sen kan u ka monument de l'indépendance la Flambeau de la liberté o tasuma yelew ma kɛ masi negela ye. Flamme de la Paix o tɛ dɔwɛrɛ ye an hakili la jamana in a y'a yɛrɛ ta a 1960 o yɛrɛ ta in ni o min kɛra Masina a ye o minɛ bala k'a kɛ fɛnba ye ka yɛrɛ ta k'a kɛ ko ɲɛnama ye pour que Masina surtout Mali bɛɛ précisément Masina kɔni ta pour que k'a kɛ tamasiyɛn min ni bɛɛ bɔ a kalama ka an kana ɲinɛ indépendance kɔ k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ ta foyi tɛ o bɔ o cadre kɔnɔ dugu 22 o de bɛ Masina commune kɔnɔ o duguden a bɛɛ bɛ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka mɔɲɔn tugu an b'a fɔ bamanankan na mɔɲɔn k'a kɔrɔta k'a jira k'a fɔ ko an ye an yɛrɛ ta o baara in o de a y'olu de jaw ye ni a b'olu de filɛli la vraiment Masina ma ɲinɛ a ka indépendance kɔ. Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye tarikuw la belebelew dɔ ye ka sanga ni koba minnu kɛra ka bɛn ni a ye ni o tasibila ninnu yɛrɛ de kɛra nin denmisɛnninnaka ninnu ka wulikajɔw sababu ye. 22 septembre ye an ka hakili jigin don k'a fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don o ye kelen ye an kɛ kelen ye an bɛɛ kɛ kelen ye maliden bɛɛ kɛ kelen ye ka hakiliw ka kelen ye k'an ka kɛwale ɲuman bɛɛ kɛ kelen ye juguman n'o ye maa kelen sɔrɔ an ka miiri k'a fɔ o bɛɛ de sɔrɔ donc k'an sigi n'o hakililaw ye ka jamana in ka barika don a la ka jamana in ka ɲɛmaw bato ka jamana in k'a kɛ jamana ye jamana min n'a sɔrɔ bɛɛ bɛ kan kelen fɔ ye jumɛn ye a ka sɔrɔ an bɛɛ bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲɛnajɛw Masinakaw fɛ a kɛra jigisigiw kɔnɔna na barisabu ka d'a kan bɛn ni kelenya min ni o tun laɲininen don Masina kɔnɔ o sabatira ni kɛnɛ in defaya dili ye Koma ni Tanapo ma ni ale yɛrɛ ye Masina ka den ye. Vraiment ɲinan ta an content parce que san tɔw la an tun b'a kɛ c'est comme colonne de kɔnɔ bi an bɛ ka kɛ ballon de terrain de kɔnɔ donc vraiment ne kɔni content don c'est à dire ɲɛtagaba de b'a la a fan bɛɛ fɛ bɛn bɛ yen keleya bɛ yen bi kɔni bɛɛ bɛ sunɔgɔ alhamdulilayi fo ni ko wɛrɛ mɔgɔ bali sunɔgɔ la sinon sécurité baliya tɛ et puis alhamdulilayi message minnu bɛ ka passer an bɛ Ala deli u ka continuer n'u continuer na an bɛ segin an cogo kɔrɔ la. Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲɛnajɛw sigili sen kan miiri ani tasibilaw kɛnɛ don a b'a to denmisɛnninw ka bɔ fɛn caman kalama an ka maabaw ka waleyaw la yɛrɛma hɔrɔnya tali sen fɛ. Mali bɛɛ bɛ diinɛ kelen na Mali bɛɛ bɛ siya kelen na kuma tɛ ten dɛ i kɛra siya o siya i kɛra diinɛ o diinɛ tɔn kelen de bɛ yen n'i taara kaba ka carte d'identité ta k'a jira ko ne ye Maliden ye aw donna tɔn kelen na dɛ malidenya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ sira la ɲɔgɔn na woloma diinɛ ni siya ni sigi ka o tɛ foyi ye ni nin sɛbɛn kɔni b'i kun yɛrɛwolo sɛbɛn b'e kun k'o ye Maliden ye i ni dɔ nin bɛ fani ba de la o tuma n'an ɲɔgɔn bolo minɛ Mali ɲalen aw bɛɛ ɲalen an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ kɛ jamana tɔw ta na woloma don o don k'an ka taa an fa fɛ yan an ka t'i fa fɛ i sɛgɛnna o i dɛsɛra o i banala o i ye fɛn sɔrɔ i ma fɛn sɔrɔ i ka yɛrɛwoloya o y'i faso kɔnɔna ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin nisɔndiya taama in daminɛna monument de l'indépendance la Masina kɔnɔ ka na bada fanfɛlaw na ka na dugutigi ka so da la u sen jɔra jamana tɔgɔla so jɔlenw bɛɛ da la wa kumakan kelen ni ŋaniya kelen de tun ye nin denmisɛnnin ninnu dalagɛsɛ ye ni o ye bɛn ani yɛrɛma hɔrɔnya ye. An bɛ to 22 septembre kadara kɔnɔ ale bi Mali jamana kɔnɔdenw hakilina ye mun ye Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 59 n'an sɔrɔlen na ɲɛta sira fɛ mun de kɛra ani mun de tɔ bɛ Mariétou Diallo ani a ka jatala Ibrahim Kulibali u wulila ka don dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka kumada di malidenw ma o ko kun ka fɛn minnu sɔrɔla u fɛ u ka munumunu salo kɔnɔna na an ka jɛ an k'o ɲamada.
Ni an jamana san 59 ye ko caman kɛra ko caman fɛnɛ kan ka kɛ barisabula bɛn ani kelenya o de kan ka sinsin an ka dongo dɔ kɛwalew la san 59 yɛlɛma donna ko caman na gouvernement de tun bɛ transport kɛ kosɛbɛ parce que gouvernement de tun fanga ka bon a don u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ an ka jamana ye jamana min porte an ka jamanaw kɔnɔ donc ni gouvernement yɛrɛ ma wuli k'i jɔ ka fɛɛrɛ tigɛ o la indépendance talen donc ka jamana ka minɛnw ka jamana kɔnɔna na jamana yɛrɛ lasɔrɔ a bɛ gɛlɛya donc u ye régie de transport du Mali créé o RTM u nana ni mobilibaw ye u nana ni hali kaw n'u tun bɛ banko du kɔnɔw kɛ donc mobilibaw de tun bɛ taa doniw ta ka na mais mobilibaw fanga tun ka dɔgɔ dɔɔni an ka doniw kɔrɔ après an ni Sénégal cɛ kɛlɛ na man ka min nana wuli n'u ye siraw tigɛ o y'a sɔrɔ an ka doni fanga ba minnu tun bɛna terrain fɛ ayiwa u y'an ka doniw yɛlɛma ka taa coup de jamana na o kɔnɔna na u y'an ka secteur n'u ye transport u y'a libéraliser carrément k'a fɔ bɛɛ bɛ se k'a kɛ n'a se b'i ye i bɛ to a la i b'i i da i ka gouvernement ka hakɛw sara donc mɔgɔw nana fara ɲɔgɔn kan ka coopératives créer ka GIEw créer ka mobili caman san ka na bi baara bɛ ka kɛ tugukɔnɔna fana kɛra ten gouvernement y'i sen bɔ a la u y'a to privéw ma tababisiw nan'o kɔnɔna na bamabisiw nan'o kɔnɔna na n bɛɛ y'a ka waatiw kɛ ka tɛmɛ donc a yɛlɛma min b'a fɔ n'a kɛra an ka transport kɔnɔ yɛlɛma belebeleba don parce que o don bi mobili minnu tun bɛ yen bi n'olu tun bɛ doni minnu ta bi ani mobili minnu bɛ doni u tun bɛ doni hakɛ minnu ta bi mobili nana bi minnu sen ka teli n'olu ye minnu bɛ doni ta ka tɛmɛ olu mobili kan donc a ye baara nɔgɔya an bolo an kɔni ka côté la a da tɛ to anw na parce que hali bi bi na anw bɛ taa kɔrɔnfɛla la n'a gɛlɛya an ka mɔgɔw fara ye mɔgɔ caman sara ye mɔgɔw ka mobili jenina mɔgɔw ka fɛnw jenina mais o t'a bali an bɛ taa an ye jamanaden de ye an tɛ se an ka jamana fan dɔ bila donc an tɛ hali n'an bɛɛ bɛ sa an bɛ taa an b'an ka jamana kɔnɔ an b'an ka baara in kɛ donc vraiment ni nisɔndiyaba de aw kana k'an ɲininka an k'an ka fɛlaw fɔ a ye indépendance bi cɛ vraiment fête don ne yɛrɛ bolo nisɔn dumanba don n bɛ se k'a kan ne yɛrɛ denmisɛnninma ni 27 septembre sera an tun bɛ pionnier la tuma an bɛ école la fête ba de tun b'an bolo an bɛɛ tun bɛ nisɔndiya an tun bɛ si ɲɛnaw kɛ flamboyant tun bɛ kɛ mais o ko bɛɛ bɛ ka tunu sa n'olu tun sera ka na a kun ka d'anw yɛrɛ kosɛbɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ k'an taara ɲɛfɛ mais an ma taa ɲɛfɛ an seginna kɔfɛ ka d'a kan n'i ka sɔrɔ ye min ye n'a bɛ se ka min nafa i ye bi n'i ka jama cayara problème cayara e ma e ko o sɔrɔ kelen ka tila ka e nafa dɔ ye bɔ sɔrɔ in fanga de la donc Mali b'o situation kelen de la bi bi in na an ka mɔgɔw ka fɛn kelen fɛnɛ faamu jamana in fɛnɛ kɔnɔna la tiɲɛnikɛlaw ka ca kojugu ni baarakɛlaw ye pour que an bɔ dingɛ in kɔnɔna la an y'a ye diɲɛ jamana si tɛ ko min jɔra nkalon kan diɲɛ jamana si tɛ ko min jɔra injustice kan donc maintenant mɔgɔ minnu bɛ se baara minnu na u ka ta ka bila o la min tɛ se min na o kana bila o baara la kunu maliyɛn ani bi maliyɛn kelen tɛ danfara babu cɛ danfara mun an ka jija an k'o lasurunya an tɛ se ka kunu taabolo bɛɛ ta mais kunu taabolo b'an nafa bi surtout diɲɛ bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ an ka hakili to an ka kunu taabolo la ka d'a kan fɛnɛ démocratie ye fɛn min ye ni a ma faamuya n'a ma bila a bilayɔrɔ la ni maa minnu kan ka taa n'olu ma baara k'a taabolo la jamana bɛ taa sira dɔw fɛ an si ma mun laɲini donc n'o sugu bɛ yen an ma miiri kosɛbɛ k'a lajɛ an bɛ se ka mun de kɛ an maliyɛn denw pour que an ka maliyɛn yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ maliyɛn denw pour que u bɛ se ka kɛ maliyɛnw ye Mali kɔnɔna la fɛn caman kɛra nka sigasiga bɛ maaw la hali bi Mali latagaɲɛko la baara caman bolodalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya sigi ka fɔ kuma walasa bɛn ni kelenya ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ jamana sifinw t'a dɔn u b'u komi ka t'u jami nka u cɛsirilen don mɔgɔ tɛ garisigɛ bɔ fan dɔn n'i ye jamana in ta k'a lajɛ an bɔra ka san 59 de fêter sisan san 59 n'i y'o ta k'o lajɛ o tɛ kalo 59 o tɛ tile 59 a ka ca n'o bɛɛ lajɛlen donc fɛn caman ye marché la fɛn caman fana ma marché n'i y'a lajɛ sisan gouvernement kura min bɛ en place ni an ka président IBK yɛrɛ bɛ k'o diriger a ye confiance ta ka da jeunesse kan ka caya yɛrɛ a jeunesse jeunes bila poste caman na u kɛra premier ministre ye u kɛra directeur ye fan caman fɛ et an yɛrɛ y'a laban fana ye donc moi an bɛ se ka mun fɔ an yɛrɛ il est temps an yɛrɛ ka question poser an yɛrɛ kunna ka voir bibi na à la date d'aujourd'hui mun marchera mun ma marché donc n'an y'o dɔn a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka sira kuraw tagama o sen fɛ anw kan ka an ka sigidaw dɔn an kan ka an ka jamanaw dɔn an ka laɲiniw ta laɲini minnu bɛ sigida ani jamana bɔ nɔgɔ la an kana to mɔgɔ wɛrɛ ka na o laɲiniw ta anw jɔyɔrɔ la ou bien n'an b'a fɛ ka laɲiniw ta fo anw ka taa sara dɔ la ka laɲiniw ta an kana kɛ o jamana ye Mali bɛ ten farafinna jamana caman bɛ ten
o kɔni dusuma kasi bɛnnen na dɔɔni o yɔrɔ la ni o bɔra la an mun ye denmisɛnninw ye anw tile bɛnna nin ma an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan tilew tɛ kelen ye anw tile bɛnna nin ma an ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka an ka sigidaw dilan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ fasoden ɲuman ye parce que fasoden ɲumanya de b'a to i bɛ se k'i ka jamana bɔ nɔgɔ la 22 septembre ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ta don ye. Président Ibrahim Boubacar Keita y'a yira k'a fɔ ni Mali wulila k'a jɔ malidenw ka fara ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ jamana bɛ taa ɲɛ. Ala ka basigi ni kolosuma ani ɲɛta ɲuman don an ka Mali jamana kɔnɔna na. Fanga ɲinitɔn Alliance des nationalistes convaincus pour le développement du Mali ANCD Mali a ye san 6 sɔrɔ ɲɛnamaya la. O san 6 anniversaire o ɲɛnɛmayara ka sanga ni Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o san kunbɛ fana ɲɛnɛmayali an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn karidon 22 septembre ma parti in yɛrɛ dagayɔrɔ la Dumanzana Bajanbugu la. Kɛnɛ in kɛra sababu ye ka fanga ɲinitɔn ANCD Mali a tɔndenw ani u kanubagaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u masalara u ka fanga ɲinitɔn in a ka baara bolodalenw bɛɛ lajɛlen kan min kɛra ani min tɔbɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana in fanga ɲinitɔn ani o bɛ ɲɔgɔn kan fɔ ni u k'a ma ko majorité présidentielle wa fanga ɲinitɔn do fana min bɛ diɲɛ jamana caman fana kɔnɔ. Kɛnɛ in kan fanga ɲinijɛkulu in a ma ɲɛma a ye a ka wasa jira u ka baara dangɛnɛmayalenw na sanni ka sɔrɔ ka kunnafonidilaw olu ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen jaabi. O de bɛ an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlen don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Algérie jamana kono jamana ɲɛmaa kɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika juwakɛ ni o ye Sayed Bouteflika ye a ka kiiriw ja tigɛra ka bɛn ni araba octobre kalo tile 25 ye ka jira k'a fɔ san 15 kaso bi da kun ka kun ye bɛnbɛnbɛn tigɛ faso kama k'a dafiri. Sayed Bouteflika ani lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaa kɔrɔ 2 san 15 bi da olu bɛɛ kun. Politiki ɲɛmaa dɔw fɛnɛ bɛ a la i n'a fɔ Louisa Announ ni ale ye fanga ɲinindɔ Parti des travailleurs ɲɛmaa ye. Septembre kalo tile 24 jamana tɔgɔla kiiri ɲɛmaa kun ye a jira k'a fɔ n'a danna ale mɔ kaso ka kɛ san 20 ye nka Algérikaw ka kunnafoni di gafeba ni o ye APS ye o y'a jira k'a fɔ maa minnu minɛnen don san 15 bi da olu kun. Abdel Aziz Bouteflika dɔgɔkɛ bɛ o la minnu ma sɔrɔ n'olu ka kiiri ja tigɛra u kɔfɛ san 20 kaso bi da olu kun maa 7 don. Maa caman sigin kun bɛ ka nin kiiri in kɔnɔ nka kiiri in deliya kojugu fɛnɛ ye mɔgɔw kɔnɔ gwa. Donna dugujɛ kiiri ka ja tigɛ maa caman y'a jira k'a fɔ ko in bɛ sɔn ka kɛ tajuru sara bere bolodalen ye. Surasiya ɲɛmaaba général Ahmed Gaïdé Sall fɛ ka ɲɛsin mɔgɔw mɔ minnu kɛra kunungo jamana ɲɛmaakɔrɔ jɛɲɔgɔnw ye ka sabu kɛ a yɛrɛ da yɛlɛ o yɛlɛ a b'a fɔ ko olu de ye Algérie jamana sigi a sen sabara kɔnɔ. Alpha Condé Laginɛ Conakry jamana ɲɛmaa y'i to Amérique duguba la New York diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba senfɛ k'a jira k'a fɔ Laginɛ Conakry ka denw k'u sigi ni yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba la don nataw la min bɛna kɛ furubakalata senfɛ ko référendum o b'a jira k'a fɔ maa minnu kɛn bɛ k'a ye ko a b'a fɛ ni ka mandat sabanan ɲini o bɛ kɛ olu ka kɔrɔfɔ sɛmɛndiyalen ye. Ntɛnɛn Amérique duguba la New York Alpha Condé ni Laginɛ Conakry ka den minnu sigi bɛ ye u ka ɲɔgɔn ye senfɛ a ye da se kuma in mɔ fɔ ka ja yɛrɛ ta k'o bila. Alpha Condé bɛ Laginɛ Conakry jamana ɲɛmaaya la kabini san 2010 caman kɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ mandat sabanan ko bɛɛ kɔnɔ k'a sabu kɛ a da yɛlɛ ka tugu a b'i kanɔ ko da ka sigi jamana ɲɛmaa ka kumaw la jamana sariya sunba fɛ ko kojuguba don. Kɔsa in na yan'a k'i da se référendum ko kuma mɔ kɔsa in na yan'a k'i da se furubakalata mɔ a kun y'a ɲini a ka minisiri ɲɛma Ibrahima Kassory Fofana fɛ ko a ka kuma ɲɔgɔnya daminɛ ani jamana den bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ u bi kunjɛ ka bɛn ni araba septembre kalo tile 25 in ye nka fangasinamadɔn kɔni fura dama kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u ni minisiri ɲɛma tɛ sigi ka kuma. Alpha Condé y'a yira fana k'a fɔ wasadensigi kalata o bɛ kɛ yanni san 2019 fɛnɛ ka kunjɛ. Misran jamana kono Egypte ma 500 ɲɔgɔnna de minɛna u kɛlen kɔfɛ ka nisɔngoya taama u bolo da juma ka dugu jɛ sibiri la Misran duguba gɛrɛ ani duguba wɛrɛw la. Jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi yɛrɛ bɛ jamana kɔ kan a bɛ Amérique duguba la New York diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn bɛ ka kɛnɛ kan. Maa 500 minnu minɛna nisɔngoya taama senfɛ u kɛn kun bɛ k'a jira a don k'a fɔ jamana ɲɛma ka fanga bila ka taa ka sira fɛ nka lakana tigilamaw donna u tula k'u caca ni gaziw ye. Maa dɔ fɛnɛ bɛ yen musolaka don min ka baara bɛn bɛ hadamadenya hakɛw lapasali
mo ko mahinuru el masiri dimashi ale minena ninga datugu ndene ajarala ka fo abet letani duru ke bolola yani dakado aka konya wula kirife misran jamana yere deunga jaragwele ya soroka nisoko ya tama buluda uye wele do de jabi mi mbora jamana koka Egypte ka de do wari tigi bado akeme ka jamana blaka sabuke ani Abdel Fattah al-Sisi maseka nyonva mu ko Mohamed Ali ode wele da bololo safe ko mauka boka nisoko ya tama ubuluda akuba ko sebere septembre kalotile muga ani wolo blad nisoko ya tama mi nyona madelika ke misran jamana kono kaba fe ko jamana deungo deke ma milio chama ka boka nisoko ya tama ke misran jamana kono kabine Abdel Fattah al-Sisi nana fangana ayi nisoko ya tama buludali bali akele ko fe ka Mohamed Morsiga ka fo jaso sa 2013 ni ki choko onona Liberia jamana kono Kenya tigilama batanyo na de keme ka barabla kabini ndendemene akeme sababu ye ka degumbala se ambalaka umo kerengere nyana minu ngere zigeledu ode koso fa bala monorovia musula kalasiri to ani musumise minu mbeshindi damo uyeni soko ya tama buluda ninga sera cha mandige Kenya sola uyuka ni soko ya jira Kenya tigilama ya yira ka foni ya kalona ninye olute kuga kalo sarasoro George Weah jamana nyema na ne fangana sa 2018 aye gwele ya minzoro ye amase ka fembo ala musula kanunu ya yira kwa dandigelula ka fo umago be Kenya la umago be furakeli la ya yira ka fo olute setigi bawiye ko ubise kata kenjere ye Kenya so ula ku yere furake inafo na folotigi ube ka ke chugomi kele ya yira ka fo ale gerazigele do kalo shegi mashite ka soro mimbe ki jando ale la Kenya so ula kwa tebe ako wari tabulu ajigi ya fenete aye Amerika jamana kono Donald Trump nyunyu ni nyanya wore wilimbe ka nyeshi amo Barack Obama nga fanga nyini ndo demokrati ufe kerengera ni nyana anyema muso Nancy Pelosi tarata ayajira ka fo Donald Trump sekesegeli do bida yele ka nyeshi amo wasablo kono ni oye sena wasablo ye ka sabuke ngunu do nambe akunga bi ngunu minu menyini ka semendia ka fo chienwudo ko Donald Trump kena ke ka jamana do ma nyema shuka bla Amerika jamana de dola ka sabuke asigale do ni kalata kera kefe anoche obiso nganye korondota Joe Biden Barack Obama nga fanga nyini ndew kono ale yere de beteka uyere de mani nyonje kalata simbe election primaire ki kwada jamana nyema Donald Trump kwa la do na tawla Donald Trump ke na ke ka nyini Ukraine jamana nyema Volodymyr Zelensky fe akasega segali dayele ka nyesha dengemo mimi se ka to fabi se ka lanogo ojurula nega juru kube mi Bambara Volodymyr Zelensky ni jamana nyema Donald Trump ni nyonje juillet kalotle muga ane duru Donald Trump be ki chala ka fo okuma mateme aleni Volodymyr Zelensky che akonga namanya ka fo siga na be kunga abina jinye di lakana tigilama mo kuma min demena ani Ukraine nyama nyama ni nyonje kuma ingalabo ka blambeda ka bela jele ka se ka kuma shido Amerika jamana kele kono nyongumbe ba mi mesinai wati yelema kololo keleli kunga nyongumbe mangani do fene da yelela ka nyeshin farafina cheche kana jamana duru mo Mali Niger Burkina Mauritania ani Chad madira Burkina ka kwa jamana nyema rock Mercredi kabore mo ka beni tarata septembre kalotile muga ani naninyi minzebe ayayira banyumangela ka ula ka fo deme mila idu tara farafina cheche kana jamana duru ye ka jesengisa el kelabulo deme anaje kulu kaseka cheche kana basigi ko deme inzina suma yaledu araba septembre kalotile muga ani duru nyongumbe basimbe jenselekena ni tomba Nations Unies nyema Antonio Guterres bi yekeneka farafina tomba Union Africaine Commission Musa Faki Mahamat naye farazika uka ministre minyashime farazini jamana wara ni nyonje konyanya bo mo unaye katase nazarala tomba Union Européenne nona blamo rock Mercredi kabore kapumala namanya kafo ale de jesengesa eli nyema yebi aya yira kafo bara mi mbulu dale kundo kanyashin lakana komo chencheka kwate kabwa nona nafulo mi laidu tara nafulo te kase kula soro okmana araba Amerika dugu bala New York dabina do ala kokura rock Mercredi kabore ya yira kafo seudi ya u farafina tlibi yamba jamana tani duru ganyo ngume sembe mingera Burkina Fabala waga septembre galot leta aninani temene kwa sembe ko bengera ka farafina jamana nyema bela jelefe ukatani kangelenye jenselege ni tomba Nations Unies na o kangele ye munye jenselege ni tomba Nations Unies ka basikeli jakulu mime Mali la no ye minismai nikura ka fie ala akase ka kele bijugu ka akana ke josere jesengesa elfana no ye kele bulo kura bolenye farafina cheche kana jamana duru fene bulo o fene ka korodo jenselege ni tomba Nations Unies fe
sini ɲamana ka bɛn ni araba septembre kalo tile 25 ye pankuru jigingɛnɛw na ɲɔndɛ bonya na o bi kurubongari wa u b'a kurubongari tile damadɔ yanni sini ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sankunbɛ ɲaɲaninw jɛ min bi kɛ octobre kalo tile gali defile ba bi kɛ a se sini jamana ɲɛma Xi Jinping y'a yira k'a fɔ ŋaniya min bɛ a kɔnɔ ka ɲɛsin sini jamanadenw ma ko nin y'o ŋaniya de dangɛnɛmayatɔ ye nin pankuru jigikɛnɛ belebele min yɔra san 2040 pankuru wuli yɔrɔ n'o ye pisi ye o 8 de bi ye a kelen kɔnɔ kelen bi kɛ surasiw fɛnɛ ta ye taamaden miliyɔn kɛmɛ pankuru jigingɛnɛ bi n'o de bisimila o bɛ sin ka kɛ diɲɛ pankuru gɛnɛw na belebele ye ten wa sini jamana pankuru jigingɛnɛ min bɛ pekɛ faaba la n'o kun bin kun bɛ ka juwaya mɔɔw la a bi n'o fɛnɛ lafiya bawo o pankuru jigingɛnɛ min kun bira ka dɔgɔya diɲɛ pankuru jigingɛnɛbaw la a kun bɛ amerikikaw ta kɔfɛ min bɛ atlantakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna jɔyɔrɔ 2nan na nka kun bira ka koro mɔɔw la kaba bawo maa miliyɔn kɛmɛ taamadenw na saa kɔnɔ a kun b'o de bisimila n'a ma ɲa k'a fɔ sinikadenw yɛrɛ bilama taama jan b'u ye wa sini de sɛbɛkɔrɔ bugun bɛ nin pankuru jigingɛnɛ in na kɛ sababu ye ka ŋɛninba bɔ sini sen la san 2037 bi taa se kuma o kuma sini jamana bi ameriki jamana bila ni para diɲɛ ye ka kɛ diɲɛ pankuru jigingɛnɛw la ɲɔndɛ ye maa hakɛ min bɛna jigi pankuru na sini pankuru jigikɛnɛ bakura in ka maa miliyari 1 ani maa miliyɔn 600 don. O de bɛ dansigikɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafonidiso ɲɛmɔgɔ ka sɔfɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛɛ laseli nata ni ala sɔnn'a ma.